Alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala tanune ko fe ka fo ni nga wale nyumando ami soli ni hinenyi ni chaya ka dan fe una so here maka Muhammadul Mustafa kodo anaso dungo sanma wana ka sahaba nyuma ani mo de utu nyogo ya foka se alkiyama jodoma ya rabbi ala kaneni awi o jama kulu sanma infe ka shirifla tv la jabaga bela jalenfu maliko no foka se maliko kama au fanfe ne nyama dalo no shirifla tv la ni wakatina ka wula dona ka fobi wajulu keneka ambi segu marala keren nyala masala ka sangani wa kalambla barawye anga mufattishul am node Muhammad Soluhu Karamo uye kene ba nyene maya ka sangani kalayoro en kalambla baraw ye fo ka tase an balma muso na an balma nga minu kuranɛ jigi ni baraw kɛla ka bɛn juin kalo ma san 2026 bara nunu numbe do ni mɔgɔ ba welelenw ka foli kanw n'u ka nisɔndiyali kanw ye an min sɔrɔ la an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ ka boyi an bi foli lase bi an bi masala ka bɛn san kalo 6 na tile 20 ma san 2026 ami dugutigi fo ka wale ɲuman dɔ ka barikada a ka duna bisimila ko ɲuman na fɛn bɛɛ ka di duna kulo la fo munyiseya o kuma an bɛ dugutigi fo la ka wale ɲuman dɔ ka barikada an b'an ka imamu fo fɛn bɛɛ kɛnɛ sɔrɔ yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen barikada alimami olu ye an jigiw de ni misiti ji min ɲɛse a ɲɛse kɔ alimami ye an jigi ye wa an jigi damu ka u ka fatiya taw la an ka denwuluw la an ka kɔɲɔw na an ka banuw na an ka sarakati bɔ la ya rabbi ala ka nu kunajɛ ala ka nu laban ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka boyi an bɛ foli ta ka kɛrɛnkɛrɛn ni k'a lase belebelew ka belebele ma alimul alama fa'imul fahama awnullahi sana'ullahi nurullahi ilfullahi qa'idu ru'i asayidi sherifu usman madani haidara cɛ min kɛra nɔrɔ puyɔrɔ ye muallimul insaniya adamadenya yɛrɛ karamɔgɔ de karamɔgɔ haidara ye ale de nana fɔ anw ye k'an ka kalan o kuma an y'an cɛsiri kalan fɛ an yɛrɛ karamɔgɔ bi yan an ɲɔgɔn kan sisan o de ye denw ka kuranɛ dafa ye bisimila n'i ko kuranɛ i ko ala i ko kira ɔ masala dugutigi bisimila alimami cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ ka yamaruya ye nin kɛnɛ ye bi nisɔndiya kosɔn n'o bɛ komi denmisɛnninw ka kuranɛ kalan kuranɛ ye fɛnba ye dɛ bi nin ɲɔgɔn na masala ya fɛnba b'an bolo bi dɛ o la sa an bɛ dugutigi fo ka alimami fo naba yɔrɔ jama yɔrɔ suma maa ma y'i se nin kɛnɛ kan ko an ka denmisɛnw ka kuranɛ dafa ye bi ye ko ka bɛɛ lajɛlen fo bisimila ko ka bɛɛ lajɛlen fo ɔ ka ci bila komini 4 mɔgɔw ma n'u nana o denmisɛn minnu ka kuranɛ kala ye senna nin ye ko maa 15 de don maa 15 nka kelen de y'a jɛ o y'a Jalo ye o taara cɛlasigiso la ne yɛrɛ tun b'a ka kundugu kɛnɛ kan a taara Bamakɔ Baginda ɔ o kuranɛ min n'o dafa ye denmisɛnw bolo bi an bɛ dugawu kɛ kuranɛ ala k'a kɛ barika y'u bolo an b'a daminɛ monsieur le maire la an ka foli b'a ye o ni a ka conseillers masala o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dugutigi fo a n'a ka makafo o kɔfɛ directeur madrasa directeur masala ya ani section madrasa directeur bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ masala ancien bɛɛ lajɛlen fo n'o ye karamɔgɔ ye a kɛra madrasa karamɔgɔ ye a kɛra école karamɔgɔ ye a kɛra bulonkɔnɔ kalan karamɔgɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ bi dɔnniya di mɔgɔ wɛrɛ ma nin kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u ni cɛsiri o kɔfɛ an bi an ka kalandenw fo kɔfɛ an bi naba bɛɛ lajɛlen fo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo u nani u bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ a ye k'a fɔ ni kalanyɔrɔ in a sigira de
mɔgɔ dɔ ka hakilila la n'o ye Cheikh Serif Usmane Madana Adra ale de kɛra sababu ye ni nin kalanyɔrɔ in sigira sinon kalanyɔrɔ baden tɛmɛna Masala yan minnu ma se ka se nin niveau ma Ala ni ale ka cɛsiri Ala ka hakilila ɲuman fɛ ni Ala sɔnna o ko la an sera ka se nin niveau ma bi donc an bɛ o karamɔgɔ Aidara an b'a barika da nin yɔrɔ in na. Yɔrɔ kana a bɔra a ka so a nana a ka so kɛrɛnkɛrɛnna Segukaw yan ye masala ye aw bɔra Segu a nana masala a b'a ka so donc ko k'a fɔ ko nin ye kunnaja kɛnɛ ye ale kan kalan bɛ ka kɔrɔ mais a fɔlɔ ye nin ye ka se ka ɲɔgɔn na jamakulu kisa sɔrɔ masala yan k'olu kalan ne ka n'u ka kuranɛ dafa kɛ bi ko alihamudulilayi ale b'a Ala fo k'a barikada donc ko k'a jira Ala k'a fɔ ko a nana a b'a ka so. Ka Jamiyatul Ansar dini mɔgɔw fo k'u barikada o kɔfɛ dun mɛrɛsɛ min kilela 2017 an y'a daminɛ ni kalanden mɔgɔ 78 an y'a daminɛ n'o de ni kalanyɔrɔ in na yan k'a daminɛ o don ka se bi ma alhamdulillah tagaɲɛ ni wasaw de sɔrɔla bi kalanden min bi ka kalan k'an ka kalanyɔrɔ la bi o de bi bɛn mɔgɔ 300 mɔgɔ 78 o de bi ka kalan kɛ ni kalanyɔrɔ in na bi k'a daminɛ prémandé ka se 9e ma an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an ka 9e fɔlɔ ye ɲinɛ an fana ye defu siɲɛ fɔlɔ o kɛra ɲinɛ an bɛ Ala tanu sabula defu a résultat bɔra an bɛ Ala tanu ka Ala barikada sabula an sera ka 95% an sera k'o sɔrɔ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada o la. O kɔfɛ dun an b'an karamɔgɔw fo an jɔn bɛ olu ɲɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnma an fa ani an lamɔbaga Alhaji Muhamadu Sɔlu karamɔgɔ ale de ye anw lama fo ka se bi ma. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم الغشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وبيوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب عليم بما كانوا يكذبون صدق الله العظيم. على الإصلاح بين الناس. قال الله تبارك وتعالى ألم زغرة ليدو فاتقوا الله أسرع عليه وأصلحوا ذات بينكم أكاد ذلك أيرد من يوجه وأطيعوا الله أكاد الله بطو ورسوله لا غشيدي إن كنتم المؤمنين ناصر الله المؤمنين صدق الله العظيم مسابين تشافو سورة الأنفال سورة الأنفال هنا آية 1 آية فلو وقال أيضا الله قلتولي إنما المؤمنين إخوة إخوة المؤمنين يقولي أصلحوا بين أخويكم أكاد ذلك أبلمون يوجه واتقوا الله أكسر عليه لعلكم ترحمون أدولا الله بنا هنا أولا صدق الله العظيم مسابين تشافو ولندا نتكلم على الوفاء بالعهد وبالليل تفلك وإنجاز الوعد أنا الله كل شيء قال الله تبارك وتعالى الله قالم سيكون تليدو وعفوا بأهل الله أي تفلك على كلايدولا إذا أهلتم ناوياتا
ولا تنقضوا أيمانا أغنى غلايدو بروتو بعد توكيدها أكيركو فكا تغاغلها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إغادو على كرا أو كشير أباي إن الله يعلم ما تفعلون إغادو على بفندو أو بيغا فمينغ صدق الله العظيم ما زبان يتشافو سورة النحل أبا سورة النحل لو آية 91 آية بيغران كلنا وعن أنس بن مالك رضي الله عنه من لك وأنس دمي مالك دي على جنة وناما قال أكو ما كاتبنا الرسول صلى الله عليه وسلم الله كرام كتب فوي قال أو يكيشن لما باما إذا قال فأكو لا إيمان لمن لا أمانة له لمن يتمنى دنا يتمام ديلا ولا دين لمن لا أهل له دين يتمنى لا يتمام ديلا حديث شريف نادي سكرت عليه نواتي ولاندا على بير الوالدين وبي بانغ بافلا دواو نينيكا بوايا والإكرام أم بالما ما باو بوالدين على بير الوالدين بانغ بافلا دواو نينيكا يكون بإحسان إليهما وبكاري نيغا نماكي بانغ ما فلاي وطاعتهما في غير معصية الله أنيكي بانغ ما فلالا باتو فم بلا جلينا فنا كلا على كوتاي والتعامل معهما أنيكي بانغ فلما فلالا بارانيويا بكل احترام والموادة نبويا بلا جلي أني كانوا وتقديم المساعدة لهما أنيكا نماكي بانغ ما فلاي سوغو دما يرا بلا جليلا في كل وقت واتي بلا جلينا سواء بكلمة طيبة أو فعل أكراني بمغا نما وسوا بارا أو حتى بدعاء لكم بعد وفاتهما أنيكا نماكي بانغ ما فلاي على حق زوجي على زوجتي ولا فرجة على فرمسوغا يجب على زوجتي أبو واجب فرمسوغا القيام بالحقوق نقول غجاني حقاي والآداب الآتية أنا لا دم نتاو 10 أوتين أولا أفلا طاعته في غير معصية الله تعالى فرمسوغا فرجة لبتو فيبلا جليلا فناغر على سوسوي قال الله تعالى ألا قال ما سغرة تاليرو فإن أطعنكم نمسون يا اللبتو فلا تبقوا عليهن سبيلا أنا فقابو تون سراوري صدق الله العظيم ما سبعي تشافو سورة النساء نم سورة النساء كوننا آية 34 آية بسبناننا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا كراكو كيشن يا باقا لو كنت آمرا أحدا أن يصبر لأحد نانو غير يا مرالك بايا أو لكو دوغا تيتوردوي لا أمرت المرأة أن يصبر لزوجها ngala ndugu memso ya more agate tura furuje حديث شريف ne hadisa koratale ثانيا aflana معرفة أوقات منامه ومطعمه furumsa furuje wasnogo watu do na dimnige eru ثالثا asabana حفظ شرفه furumsa furuje ga boya koloshi وإياله ona somogo وسائر شؤون منزله ona ga sogona fento ماله وولده aga war ona dium قوله تعالى ala ko ala masogora talero فالصالحات muso nyumao قانتات ala batola muso حافظات للغيب ore muso mi ma furuje ga sogona koloshi mamna na bora ga ta fenina بما حفظ الله an ala re femi ngoloshi li blaga ina fa ga ta fe bolo سورة النساء nim suratul nisa ko nana آية 34 aya bisawananina قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ko kishin ne bama المرأة راية على بيت زوجها muso ore koloshi li ke ba ya furuje ga sola وولده ona dium حديث شريف ne hadisa koratale رابعا ananina عدم خروج بدون إذنه furumso ne baga furuso da fa fiyo ga sora furuje ga jente وقد طرفها عينها aniga nyana fleli jingi وكيف صوتها aniga akmaga jingi وكيف يدها عن السوء aniga bulo balga bachen koma واللسان عن الفحش aniga neta ga bachen kuma falma والبزاي ani nenjugu ومعاملة أقاربه بالإنسان aniga furuje somogo bara nyoga ni nyumaye الذي يعاملهم هو به nyumaye mi na furuje bulu bara nyoga noe قال الله تعالى ala ko ala masogora talero وقالن في بيوتكن ay sabata ga sogo na muso ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى ana baga furuso da fa fiyo na ko jahili muso gora bi bochogo mi صدق الله العظيم ne
مسابقة شافو سورة الأحزاب نم سورة الأحزاب كوننا آية 33 آية بسبن سبنا خامسا دورنا توديهن الكروش نفرجة وبصوي قبل سرا نسجة ومعاملتهن الدخول ونبدو سوي قبل بالفرح والسرور نسجة نفرفوني سادسا أورنا Adam tahamuluhu ma la taqata lahu bihi. Igana donde furuce una fioga sore yere barata se don mi ngoro. Sabian. Awolo flana. Musaadatu hunda li ajisi. Igi furuce da mamna na desera. Wala tamuna alayhi. Igana kunada. Saminan. Ashegina. Muamalatu ahlihi ka aliha. Igi furuce somogo amine ba fogo mi yere somogo. Tasian. Akonontona. Musulun muasharati. Igi furuce mneganye. Ashiran. Atana. Adua له إذا دوغا فروتشانا على حق الزوجة على زوجها وفرم سوا هذا ما فروتشا للزوجة حقوق نسيمة على زوجها على باب فرم سوا ميمي واجب يا فروتشا جعلها الله تعالى سببا على يوغا سوا على مغا سوا تاليدو ليفز المودة مغا سوا كان قرشي ورحمة بينهما على هنا فروتشا ما فلانيانته قوله تعالى على قال مغا سوا تاليدو ولا هنا مثل الذي عليهن بالمعروف على مسلم نقول إنا فهذا أول تقول لنا وياه وللرجال عليهن درجة جوا درجة أبوها تمام سطرة ولا هو عزيز حكيم على مساء وقدم مساء صدق الله العظيم مسابين يتعفى سورة البقرة لما سورة البقرة سورة آية 228 آية كما فلان مغان شرينانا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا كلا كيشن نبانا في حجة الوداع أهيجي لبانا ألا إن لهم على نسائكم حقا أغادو حقا أو تشوغا ميمي واجبي أو مسوقا والنسائكم عليكم حقا وحقا أو مسوقا ميمي واجبي أو تشوغا غير أن هذه الحقوق بعضها مشترك بين زوجين أغادو نندفر يوم مفلو بجارة وبعضها قاسم لكل منهما على حدتي فأخي الزوجة على زوجها عشرة أولا إتعامها إذا تام ثانيا طلب المبيت لها ثالثا كسوتها إذا قدر طاقتي ويؤدبها إذا خاف نشوزها بما أمر الله أن يؤدي النساء بأن يعزها في غير سب ولا شتم ولا تكبيه رابعا أدب إهمالها على ما لا تطيق. Dear teachers, distinguished question guests, dear comrades, good morning, ladies and gentlemen. It's with an immense pleasure I'm talking in front of you. In this important day with is the ceremony of the memorization of sacred Quran verse as the student of Masra, of Madrasa Ansardin Shirfula. The first promotion of this madrasa is created by the spiritual Kate Asayid Usman Sharif Madan Haidara in order to develop Islam and teach the Quran to the student in Mali Sud. This madrasa Ansardin Shirfula of Masala was created October 2017 with 17 students and one teacher, who is the first teacher of this madrasa, Famusa Bwari, who did all could to replace this madrasa with the help of Mr. Sada Sako and the other members of
komedi abi walanta amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar o de ka mɔgɔ ya marani ɲuman kɛlɛ ani k'u fatani ka bɔ juguman kɛli ma an ali radiyallahu anhu ni mina na ka bɔ ale la ala ka jɛn ka bɔ a ma a ko karamallahu wajahu ala ye cɛ min ɲɛda bonya ala a ko sadiqika maa teri man nahaka o de ye mɔgɔ min ladi ka bɔ kojugu ma wa aduka maa jugu man agraka o de ye mɔgɔ min su ka kɛ kojugu ma wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni mina na ka bɔ ala kira la kisi nɛma b'a kan kala a ko man amara bil ma'ruf ni mɔgɔ min ye yamaruyani kɛ ni ɲuman kɛli ye wa naha anil munkar ni ka bagabali kɛ ka bɔ kojugu kɛli ma fa huwa khalifatullah fil ard o de ye ala ka kalifa ye dugukolo sanfɛ wa khalifatu rasulihi ani muhamadu ka kalifa dugukolo sanfɛ qala allah tabaraka wa ta'ala ala ko ala min ka se kɔrɔ talen don wal takun minkum ummati muhamadu fɔ mandenw ka sɔrɔ e mandenw cɛla min bɛ mɔgɔw yamaruyani ɲuman kɛli ye yad'una ila al khair min bɛ mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ kɛli ma wa ya'muruna bil ma'ruf min bɛ mɔgɔw yamaruyani ɲuman kɛli wa yanhauna anil munkar ani n'o bɛ mɔgɔw bagabaga ka bɔ kojugu kɛli ma ulaika humul muflihuna o tigilamɔgɔw de ye kisi jɔn ye lahara jɔn don sadaqallahu al-azim masaba in ye tiɲɛ fɔ an ka bi walanda ala sillatil arham o bɛ ka boli sinji tuguli kan qala allah tabaraka wa ta'ala ala ko ala min ka se kɔrɔ talen don a ka kuranɛ sanuma in kɔnɔ wa abudullaha a ni ala bato wa la tushriku bihi shay'a a kana fila fara ka foyi la wa bil walidayni ihsana a ka ɲumanya kɛ a bangebaa fila ye wa bizil qurba a n'a kɛrɛfɛ mɔgɔ wal yatama ani yatimɛw wal masaqin ani misikinaw wa jari zil qurba a n'a sigiɲɔgɔn surun wa jari al junbi a n'a sigiɲɔgɔn jan wa sahibu bil junbi a n'a sigiɲɔgɔn wa zigiɲɔgɔn ibnu sabil ani taamaden wa ma malakat aymanukum a n'a kinibolo ka mara i n'a fɔ a furumuso a n'a ka jɔn a n'a denw inna allaha la yuhibbu man kana muqtalan fakhura k'a dɔn ala ti maa kanu mɔgɔ min kɛra wasobaji ye ka kɛ tiɲɛnikɛla ye sadaqallahu al-azim masaba in tiɲɛ fɔ fi surati an-nisa mɛ suratu nisa kɔnɔ ayatu 36 a aya 36nan qala allah ta'ala ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ ko kuran ya ayyuhan nas he aw adamadenw taqu rabbakum a ye sira an ma ɲɛ allazi khalaqakum min nafsin wahidatin o min ye aw da ka bɔ ni kelen na wa khalaqa minha zawjaha ni ka furuɲɔgɔn da ka bɔ o la wa batha minhuma rijalan kaseera wa nisaan ni ka cɛw caman da ka bɔ o la ani musow wattaqullaha a ye sira ala ɲɛ allazi tasaaluna bihi wal arham a bɛ ɲɔgɔn deri ni o ma min tɔgɔ ye a n'a ka sinjiw inna allaha kana alaykum raqiba k'a dɔn ala kɛra kɔlɔsilikɛbaa ye aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan sadaqallahu al-azim masaba ye tiɲɛ fɔ foli kun filananw bɛ kɛ mɔgɔba welelenw fɛ fo ka taa se an karamɔgɔ muhamadu sɔlihu karamɔgɔ ale ka nisɔndiyalikanw ni a ka bilasiralikanw na an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ maa minnu ye ne kɛ nin kɛnɛ in defa ye a diyara n ye a bɛnna ma dɔɔnin bɛ don ala man sera a kɔrɔ ala ka n se a kɔrɔ ala k'a ta fanga di yan an ka belebele minnu fana sigilen don an ɲɛ kɔrɔ yan an ka karamɔgɔlakaw don an bɛ barika bila u ye ka hakɛto ɲini k'u fɛ ani an fa minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani an ba minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ kuma ma nɔgɔ tiɲɛ don ne ye ɲamakala ye nka kuma ma nɔgɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan n'an fili min y'an sɔrɔ kuma na o na kɛ ne jelikɛ ka fili ye k'a jira bɛɛ lajɛlen la ne ye jɔni fitinin de sen fila de ye n ye fana foyi tɛ n bolo n bɛ ala tanu n bɛ ala barika da ni an sera bi kalanbila ani an ka kalanden minnu ye kuranɛ kalan jigin olu ka kuranɛ jigin an b'o fana kɛnɛ kan ye ne taara ka ne ka kɛnɛ denba ye madarasa karamɔgɔw ani an ka madarasa karamɔgɔw ani an ka madarasa cɛba minnu bɛ masala kɔnɔ yan n'olu cɛ sirilen de don walasa an denw ka se ka kalan olu de ne ta ka kɛ kɛnɛ denba ye m'u fo k'u barika u ka kanu na ala k'an don ɲɔgɔn na n jɔlen nin kɛnɛ kan min laɲini kɛ fɔlɔ masala denmansaw fɛ a cɛman fara musoman kan hali bi an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan walasa an ka denmisɛnninw minnu bɛ kalanso la u ka se ka kalan u bɛna kalanso la karamɔgɔw de b'u kalan mɛ cɛsiri fɔlɔ de bɛ bɔ anw mansaw la so yan an k'an cɛsiri ka se k'an den cɛman n'a musomanw k'u don kalan na walasa u ka k'an yɛrɛw ye bɔda ye o kɔfɛ
n'u nana kalanso la karamɔgɔ minnu bɛ yen an b'u fɔ k'u barikada parce que olu de y'u kɔnɔjɛya an ka denmisɛnninw ɲɛ walasa an ka se bi kɛnɛ kan an b'u fɔ timinandiya la parce que karamɔgɔya ma nɔgɔ ka na kala denmisɛnninw fara ɲɔgɔn i tɛ minnu dɔn k'u kɛ hakilila kelen ye a se ka kɛ ni timinandiya tɛ an b'u fo ka ŋaniya ɲuman la ala k'an n'u to ɲɔgɔn ye an bɛ bi kɛnɛ kan an bɛ sari cɛba minnu bɛ masala yan ala n'olu ka cɛsiri parce que olu de wulila k'u jɔ ka se ka nin kɛnɛ in sigi ka kalanso dayɛlɛ masala yan walasa masala denw bɛ bɔ dibi la an bɛ sari cɛba minnu bɛ masala an n'a musobaw an b'u fo u ka ŋaniya ɲumanya la ala k'a k'u ye bɔda ye. Alhamdulillah bi an nisɔndiyalen don fo ka se a dan na ni nin baara in kɛcogo ye o de kama an bɛ ala tanu kosɛbɛ sabula ni ɲɔgɔn kɛli ni ala y'o nɔgɔya maa minnu ma aw kan ka ala fo ka ala barika da o la o la ni ala sɔnna ka o nɔgɔya an yɛrɛw ma o la a nɔgɔyara an yɛrɛw ma sira min fɛ n'o ye an ka sabu ɲumanw ye ni o de ye basitanden ye a Sayidi Sharif Usman Madan Haidara an bɛ ale fo nin kɛnɛ kɔnɔ sabula ni an jɔlen ye nin kɛnɛ ka kuma an ka malimu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ale ka sababu ye an de sera ka kalan kɛ Ansari Dini kalanyɔrɔ la ale min ye o tɔn in kiri ye ka mɔgɔw kolon ka di ala ma olu sɔnna ka kalanyɔrɔ de dayɛlɛ Mali bɛɛ lafiyali kama diɲɛ bɛɛ lafiyali kama o la ala sɔnna an yɛrɛ y'an ka kalan kɛ o kalanyɔrɔ la n'o ye Zamugu kalanyɔrɔ ye fɔ bi alhamdulillah ala ye bɔra k'an ye k'an yɛrɛ garisigɛ ka kɛ mualimu ye. Ni fɔlɔ masala a dugutigi la ka n'a ka dugumɔgɔ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn k'u barika da an ka masala diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka alimami minnu bɛ yan an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan an bɛ u fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn ka foli di mɛri ma n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ o min ne tɔgɔ la kɛnɛ deba n'o ye kɔnɛ ye ale min ye foli kɛ mɛri tɔgɔ la an ka foli b'a ye ani mɛri baarakɛbaa bɛɛ an bɛ sababuw fo minnu kɛra kalanso in sigili sen kan an bɛ u sababuw fo n'o ye Ansar Dinil Islamiya o komite min bɛ masala yan ka taa sa section ma an b'u fo u ka cɛsiri la sabula anw bɛ burusi kɔnɔ kalan dɔn a bɛ cogo min ne min jɔ filɛ ka kuma aw ɲɛ ne ma kalan kɛ duguba kɔnɔ ne ye n ka madarasa kɛ burusi kɔnɔ i n'a fɔ aw fana filɛ k'a kɛ tan cogo min na min bɛ burusi kɔnɔ kalan na dekun na tɔɔrɔ la ɲani na n b'a dɔn sabula ko bɛ ka faamusan de dɔɔni ɲɔn tɛ a b'a tan ni fila la tuma min kilasi kɔnɔ karamɔgɔ pɛrɛlen walanda dili fɛ denmansaw dɔ bɛ sin ka na ten ka na den tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye foro la ko ɲɔtigɛ gannen don walima danni bɛna ɲini ka n dan ni ma taa n'a ye san dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ mɛ aw sera ka jɛ denw kɔ u to kilasiw kɔnɔ u ka se ka kalan kɛ fo ka na se kuranɛ dafali ma bi vraiment denmansaw an bɛ aw fana fo sabula n'i ko kalanso fo maa de ka sɔrɔ ni maa ma sɔrɔ kalanso ko a tɛ sabati an bɛ denmansaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn kalanyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔw k'a ta kabini an ka coordination na ka taa se national ma Alaji Muhamadu Salu karamɔgɔ a n'a baarakɛɲɔgɔnw an b'u fo k'u barikada sabula fɛn bɛɛ bonya bɛ bɔ dɔnni de kɔnɔ o de kama masa Suleiman alayhi salam ala ye examen dɔ kɛ Suleimana kunna a ye fɛn saba jira Suleimana na saba in k'a ka kelen sugandi fila tɛ ta ɲɔgɔn fɛ ala ye dɔnni jira a la ko n'a b'o fɛ ka wari jira a la n'a b'o fɛ ka fanga jira a la ko n'a b'o fɛ ni saba k'a ka kelen sugandi Suleiman a ye nafolo ye o ye fɛn ɲuman ye n'a b'i bolo bɛɛ bɛ k'i fɛ n'a b'i bolo mɔgɔw b'i sago kɛ mɛ a laban na a miirila ni ne ye nafolo ta nafolo kan ka labaara ni dɔnni min ye n'o dɔnniya ma ye ne na a laban bɛ bɔnɛ a y'i miiri kana fanga fa fɛ
a ye fanga lajɛ fanga ye ko duman ye n'i b'a siège kɔnɔ i sago bɛ mɔgɔw la n'i ko min o de don mais a tilala k'i miiri n'i ye fanga ta mais mara yɛrɛ kɛcogo dɔnni n'o ma ye na laban n bi bi ma Suleiman ma kuntala surunya na a ye dɔnni sugandi a ko ala ni saba cɛla ne bɛ kɛ dɔnni de fɛ n bɛ dɔnni ta ala ko i bɛnna sawaba ma i ye dɔnni sugandi saba in cɛla ne ala fana ye foniseri masa ye tɔ fila in n'o ye nafolo ni fanga ne y'o fana fara dɔnni kan ka d'i ma ala y'a bɛɛ di Suleimana na an bɛ ala fo k'a barikada an nisɔndiyalen bi masala sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye kɛnɛ ala ka wuli hɛrɛ la an ka alimami minnu bɛ kɛnɛ kan an b'u fo an ka karamɔgɔ minnu nana an b'u fo an bɛ foli k'an ka dugutigi la ka foli k'an ka mɛriw la an ka imamba ale bɛ kɛnɛ sɔrɔ o ye Sayo Kulibali ye an bɛ foli kɛ n'a tɔgɔ ye kalanyɔrɔ in ala k'a taa ɲɛfɛ sura Aba Goyita bɔra a ye kuranɛ aya dɔ fɔ a ko wa tilkal ayyam nudawiluha bayna nas ɲɛnɛmaya yɛlɛma yɛlɛma de ye koyi n'i yɛrɛ diɲɛ ko o ko la a dɔn a ma daminɛ na a tɛ laban na anw bɛ ala fo k'a barikada an ye denmisɛnw ye dɛ mais an ka kodɔn kɔnɔ an ma deli ka nin ɲɔgɔn na kɛlɛ ye masala fɔlɔ an ma deli ka nin ɲɔgɔn na ye mais masala tun bɛ dafɛla bɛɛ ɲɛ kalan na fɔlɔ mais dafɛla bɛɛ tun dara ka masala to Sagolakaw de ye kalan daminɛ masala yan an bɛ karamɔgɔ Burama ye mais a kibaru fɔra an ye a ye mɔgɔ minnu kalan kuranɛ na mɔgɔ 30 ni kɔ a ka ca u ye a bɛɛ tun bɛ kuranɛ dɔn masala yan mais mɔgɔw bana k'u denw don kalan na masala yan karamɔgɔkɛ bɔra ka min fɔ bɛɛ ɲɛsinna min mɔ n ka foro cikɛ an m'o fɔ Segu ye gɛlɛya dɔ de bɛ Segu bɛɛ ko n ka mɔgɔ ka taa biri foro kɔnɔ wa ni ɲɔ banna don min na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bila ko maa si se t'o la a y'a to dɔw ka kalan dɔw ka taa baara wɛrɛ kɛ o tumana masala diinɛ k'a sisi a fɔlɔ de kɛra Sakolakaw ye a ye mɔgɔ caman kalan mais mɔgɔ nana bila dɔw dɔ tɛmɛna yan ka kutuba kalan selikɛnɛ na ala mɔgɔ ma sɔrɔ ko a' ye taa so an bɛnkɛ dɔ bɛ yen ko Baje Jara a ko wa a' ye taa so wa a denw minɛ a ka t'u don kalan na kab'o kɛra a ye mɔgɔw lagosili min kɛ selikɛnɛ na bɛɛ disura bɛɛ ye denw minɛ ka taa don kalan na masalaka min kalan mɛ bi ma a tɛ hakɛ dɔn an na fɛn dɔw bɛ yen n'a ma kɛ i tɛ se ka ni dusukasi dɔw min sɔrɔ a t'a kɛ koyi an denkɛ nana yan n'o ye Buwarakɛ ye kaba nana a bɛ cɛsiri la an ɲɛ b'a la masala yɛlɛma min bɛ kalandenw ka foli la bi masalaka bɛɛ b'a dɔn ni ni kalanden bɛnna u y'a dɔn maa maa bɛ n'a bɛ kuranɛ dɔn u tɛ jɔ k'i fo fiyewu a bɛɛ o ye ala tanu belebeleba dɔ de ye masala yan o tumana an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye anw fɛ n'i ka den kun donna kalan la denmuso i b'a ye denmuso min kuranɛ jigin anw fɛ yan nɔ n'i b'a mɔgɔ dɔn a man jan n'i ye nin kɛnɛ ɲininka k'a fɔ ko denmuso dɔ delila ka kuranɛ jigin masala yan ko dɔ k'i tɛgɛ kura la a bɛ se ka ye mɛ anw kɔni m'a mɛn an tulo la fɔlɔ donc n'i y'o siɲɛ fɔlɔ ye anw ɲɛna an bɛ ala fo k'ala barika da o tumana an b'a ɲini alahu subahanahu wa taala fɛ an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔ la n'o ye Usumani Sɛrifu Madani Hayidara ye halisa ala ka dɔ fara an n'a si kan olu nana anw ka dulɔbara in bɔ an bolo Warlakaw kɛra misiriwela ye Kulubalilakaw kɛra alimami an bɛ ala fo la ka ala barika da anw den kun ka di olu ta ye koyi kuma bɛɛ message dita la o bɛ ɲɛ wa o tumana an bɛ foli kɛ ala ka si dan kalifa an la an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a ko fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ minnu tun ye kɔmɔtigiw ye k'olu de bɛ ka kɛ alimamiw ye minnu tun ye kɔmɔ dɔnkilidala la n'o ye Warlakaw olu de bɛ bɛɛ da misiriwela la Kulubaliw de bɛ kɛ alimami ala k'an bɛɛ sababa ma kɛnɛ ala k'a taa ɲɛfɛ ala ko k'ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala nabi wa kɛra da wa na alhamdulilahi rabbil alamin ka ala barika ka tila ka segin ka ala fo dande foli min na ka ala tanu ka ala wale min ka ala barika ka tila ka ala fo dande foli min na masa min foli ka kan ka tanu ka wale min ka barika da masa min bi jira an gɛnɛ mana an b'a fo la n'an ye ala fo ka tanu ka wale min an bɛ sɔli Ahmadu Basiri kan Abdulahi den Aminata den min kɛra ni diɲɛ ni lahara hinɛ ye ka diɲɛ lahara diya min kɛra o sababu ye o de ye Ahmadu Basiri an bɛ sɔli o kan ka sɔli a sojugu kan ka sɔli a ka sahabaw kan n'o bɔra yen an bɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara fo ka tanu ka wale min ka barika da bamanan ni ka lawudi dafa ani basanga minnu n'a ka sabali an b'a fo ale min kɛra diɲɛ ka lafiya ye bi diɲɛ bɛ lafiya min na bi ale de sababu don n'o tɛ diɲɛ kun kamana gɔnna taa fɛnw de diɲɛ na bilen segin fɛnw t'a la bilen bamanan den de nana ka na taa f'a jira an na ka segin f'a jira an na k'an lafiya an ka diɲɛ bɛ ɲɛ cogo min na an n'an ka lahara bɛ ɲɛ cogo min na k'o jira an na
o sira kan ne bɛ kuma bamakɔkaw tɔgɔ la ansari minnu sigiyɔrɔ bɛnna bamakɔ ma bi don in na u y'a laɲini ka ne deleke ka na kuma u tɔgɔ la ka foli kɛ u tɔgɔ la ka na ko ka masalaka bɛɛ fo a n'a nɔgɔndugu k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a tanu k'a waleɲuman k'u barikada ko olu de ka cɛsiri de sabu nana ni nin ye bi alhamdulillah fɛn ka kɛ masala ka ban an ye kodɔn an yɛrɛ ma min ɲɔgɔnna ye ko masalakaw kɛrɛnkɛrɛnnena k'a minɛ dugutigi ni alimami na ka taa se masala population bɛɛ ma o bɛɛ ka cɛsiri de farala ɲɔgɔn kan ka bidon in ɲira an na ka se ka nin kɛ n'o dɔkun banna an k'olu yan sɔrɔ nka ko k'olu bɛɛ fo bamakɔkaw tɔgɔ la k'u waleɲuman k'u ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. Ala min ye nin kɛnɛ in jira anw na yan masala bi ni sɔgɔmada in na ni Ala tanu ko belebeleba dɔ de ye. An bɛ Ala tanu a ka nɛɛmaw la. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Ne jɔlen filɛ jɔyɔrɔ min na, n bɛ n karamɔgɔ jɔyɔrɔ la a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara. Ale tɔgɔ la ka foli k'aw bɛɛ ye. A n'an ka président tɔgɔ la président national n'o ye Modibo Jalo ye a n'a ka bureau olu tɔgɔ la ka foli kɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ne yɛrɛ ka bureau tɔgɔ la n'o ye commission min bɛ Mali kɔnɔ kalanko kunna n'o ye commission nationale de l'éducation ni ne yɛrɛ o président national ye n ka bureau tɔgɔ la ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye. An ka segu coordination ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an'an ka section ɲɛmɔgɔw n'an ka association ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la an ka foli b'aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye. An ni so ka di an bɛ masala bi. Nin ye an ka premier édition de ye n'o ye an ka kɔrɔnajigi siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye an fɛ masala. An bɛ foli kɛ masala comité ye. Tubabukan mɛnna ko l'histoire était un témoignage. Dɔ fɔ sɛrɛjɔ do de. Ni kɛnɛ in kɔnɔ yan bonyamasegin b'an bolo k'a ɲɛsin mɔgɔ damadɔ ma yanni n ka don n ka kuma kɔnɔ. A bonyamasegin fɔlɔ o bɛ taa Amadu Ba yɔrɔ Buno Wɛrɛba Amadu Ba. Mɔgɔ fɔlɔ min y'a ŋaniya k'a fɔ an ka se ka sanfɛ kilasi sigi nin yɔrɔ in na yan ka tila ka ne wele k'a lase ma Mamadu karamɔgɔ an ka denmisɛnw bɛ taa Segu tuma dɔ jatigila ko bɛ gɛlɛya mɔgɔ fɔlɔ min y'a laɲini kɛ Amadu Ba do ka bɔ Buno Wɛrɛba. Nin yɔrɔ in na an bɛ bonyamasegin k'a ye. Ale tun ye yan sous-section yan mara bɛɛ o y'a sɔrɔ décentralisation an taar'o ma kɛ fɔlɔ ale tun ye yan bɛɛ ɲama de ye. An bɛ foli k'a ye a ka ŋaniya ɲuman na k'a jira la k'a fɔ a ye ŋaniya ɲuman min siri wa a kɛla. O tɛmɛlen kɔfɛ ka foli kɛ masalakaw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Buhari n'o y'an ka président Buhari ye an ka foli b'a ye. Ka fara Sada kan a n'a baarakɛɲɔgɔnw. Wa an ka kulubalikɛ n'o y'an ka imamu ye min yɛrɛ sigilen filɛ ale yɛrɛ ka jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na dɛ. Parce que an y'a réunion kɛ don min na o sigila o ka layidu kan sisan ne ko ma a ko an kana 7e ka aw fɛ yan. N'a ko 7e ka kɛ aw fɛ yan kalanyɔrɔ o kalanyɔrɔ ka surun aw ka dugu la yan. Ne bɛna o bɛɛ lajɔ kilasi 6nan de la o ka denw bɛ na yan aw bɛ se o kɔrɔ wa. O ko hali ni lamini bɛɛ nana yan ko masala bɛ s'a kɔrɔ alima an b'i fo. An b'i fo i ka layidu la ka masala dugutigiw fo ka layidu la. An ka kalanyɔrɔ min bɛ nin lamini ninnu an b'o fo k'a sababu kɛ ne y'a ɲini o bɛɛ fɛ maa si kana tɛmɛ kilasi 6 kan. Mɔgɔ kalanyɔrɔ o kalanyɔrɔ b'an ka lamini na n'i sera kilasi 6 la i bɛ jɔ yen. An b'a denmisɛnw bila ka na masala yan k'a daminɛ Bureli ka taa Bununbugu la ka taa Zamugu ka taa Banamba ka taa Joni ka taa fɔ Somaduguni ninnu bɛɛ de b'a la k'a da 6e na. Wa an filɛ k'o dugu minnu fɔ sisan a bɛɛ kalanden bɛ yan wa a bɛɛ fana ni a kalanden caman bɛ yan fana ni minnu ye kɔrɔnajigi kɛ nin denmisɛnnin ninnu fɛ. An b'o fo la k'an ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na. Pour que k'aw kunnafoni komi ne ta tɛ kuma jɛ ne ta ye kunnafoni ye. N y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka ŋaniya de bɛɛ kalan ka se ka walankata Mali fan bɛɛ lajɛlen la. Olu tɔgɔ la kalanko ɲamaya bɛ ne bolo bi Mali la.
Kalanyɔrɔ min b'an bolo Mali la ɲinan a madrasaw k'a daminɛ duguma kilasi la ka yɛlɛ sanfɛ muso kalanyɔrɔ denmisɛnnin kalanyɔrɔ min b'an bolo Mali la bi kalanyɔrɔ 6,000 ni kunkanfɛn dɔ de Ansaru tɔgɔ la kalanyɔrɔ 6,000 ni kunkanfɛn dɔ de Ansaru tɔgɔ la alhamdulillah n'an nana Segu jamana kɔnɔ yan dun kalanyɔrɔ min ni ne b'a la k'a guider ɲinan Segu jamana kɔnɔ yan n'o ɲamaya b'an bolo bi n'an b'a la ka o guider o le bɛ bɛn kalanyɔrɔ 90 ani kalanyɔrɔ 3 ma o kalanyɔrɔ 90 ni kalanyɔrɔ 3 in na mwalimu min b'an bolo ɲinan ni ne ye baara kɛ ni olu ye ani mwalimatu n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 8 de ma o mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 8 la mwalimatu 108 b'a la ani mwalimu 200 ne n'olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan musaka min donn'o ka baara da la a bɛ taa fɔ $100,000 ni kɔ de la ni baara labɛnna jɔn de fɛ Ansar Din Sayyidi Sherif Ousmane Madani Haidara ka cɛdenw oui an karamɔgɔ y'o de fɔ ko an ka baara de kɛ kuma mugu tɛ o an ka baara kɛ bani an ka kalanyɔrɔ min bɛ yen ɲinan an ka Segu jamana kɔnɔ n m'a fɔ fan bɛɛ Segu jamana kɔnɔ ɲinan marasa min ye 9e kɛ marasa 13 do de a marasa 13 la a tila bɛɛ ye 100% kɛ defu la a tila bɛɛ an balimakɛ min jɔlen filɛ nin ye n'o ye Abakar Fomba ale ye geni mudiri de ye ale ye 100% de kɛ ɲinan a ka denmisɛnnin bɛɛ ye defu sɔrɔ a bɛɛ an ka dugabu kalanyɔrɔ n'o ye mudiri ye Gamusore ye a ka denmisɛnnin bɛɛ defu sɔrɔ 100%. o tɛmɛlen kɔfɛ Tɔngɛ n'o ye Bufa ka dugu ye Tɔngɛ Charo mara kɔnɔ n'an denkɛ b'o kalanyɔrɔ kunna Madu Kulubali a fana ye 100% de kɛ defu la il y a 95% de kɛ defu la an ka kalanyɔrɔ gɛrɛ bɛ yen tuguni n'o ye Joro ye olu ye 99% de kɛ defu la 80 sarada 99 o de ye defu sɔrɔ kelen de bɛ na Joro o kɔrɔ ye an ka kalanyɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲinan kɔni o ye baara kɛ dɛ o ye baara kɛ a tila bɛɛ ye defu kɛ 100% 98% 95% hali 50% duguma tɛ yen hali 50% yɛrɛ t'a la yɛrɛ vraiment an b'an ka kalanyɔrɔw fo an bɛ foli kɛ marraine ye ka foli kɛ parrain ye n b'a fɛ ka ci sama parrain fɛ n bɛna ci min sama parrain fɛ comme conseiller don mairie kɔnɔ ani ale yɛrɛ de fana ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko fana ma mairie kɔnɔ n bɛna n ka ci sama parrain fɛ parrain i ɲɛ b'an ka kalanyɔrɔ la yan wa an ka nin y'a tɛ ka dan 9e na a ka d'an ye yani masalaya don nataw la an ka lycée créer masalaya oui an b'a fɛ lycée de ka kɛ yan n'Ala ka sɔn a ti mɛn bila an bɛna démarche yɛrɛ daminɛ monsieur le parrain est-ce que lycée bɛ se ka kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan lycée kɛyɔrɔ bɛ yan a classe bɛ yan a entraînement kɛyɔrɔ bɛ yan wa masala kalanyɔrɔ mako bɛ dugukolo la masala mako bɛ dugukolo la yɛ monsieur le maire a bila i ka papier kɔnɔ i k'a lase i ka ɲɛmɔgɔw ma ko an ka masala kalanyɔrɔ mɔnɛ min donna Kulubalilakaw la dugu in na yan kalanko la an b'a fɛ ka wuli ka bɔ o la an b'a fɛ ka bɔ alimamu da sela a ma o an b'a fɛ ka mɔnɛ in de bɔ a k'a fɔ ko dugu la ko kutuba kalanla ma sɔrɔ o ti mɔnɛ ye wa fɔ an ka lycée de kɛ yan dugukolo ka masala lycée k'o de kɛ yan n'Ala ka sɔn o de bɛna kɛ yan'a waati cɛ an mako bɛ dugukolo de la n tɛ tulon na dɛ n bɛ sɔbɛ de la an mako bɛ dugukolo telimani yɛrɛ de la a telimani ko ye an ka se ka démarche telimani daminɛ joona an ka se ka lycée kɛ nka n'a sumayala ni Nankɔ dugutigi ye dugukolo d'u ma n b'a yɛlɛma Nankɔ dɛ Nankɔkaw bɛ yan o ni Nankɔ dugutigi teriyala k'a ko Mamadu karamɔgɔ lycée place filɛ nin ye bi man da Nankɔ an bɛ Ala deli yarabi Ala k'a dugukolo ko nɔgɔya vraiment ne yɛrɛ nisɔn ka di tile in na n t'a fɛ ka kuma caman kɛ an b'an ka mwalimu fo Famsa an b'a fo ka n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo mwalimu bɛ yan ka mwalimu Kulubali fo n'o ye an denkɛ ye mwalimu ninnu bɛɛ ye anw denw de ye an b'u fo k'u barikada o bɛɛ kalanna anw yɛrɛ de bolo Segu ye wa Ansaru denw do de maa si tɛ ninnu na minnu somɔgɔw tɛ minnu tɛ Ansaru ye n ye kuma dɔ fɔ n bɛ segin kuma in kan n bɛ hakili to ɲini an fɛ kalanyɔrɔ o kalanyɔrɔ bɛ yen ni kɔrɔnajigi kɛra la ɲinan n seginna nin kuma in kan kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wa n'i y'a ye n bɛ segin kuma in kan fana kun dɔ de b'a la dɛ anw ka kalanyɔrɔ ninnu sigin bɛ jogo ɲumanya de kan tarbiyatul banin wal banat an ka kalanyɔrɔ bɛɛ sigin b'o de kan an ka kitabu dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko kala shehu
Bidimisɔnw t'a dɔn mais cɛkɔrɔbaw b'a dɔn kitabu fitinin dɔ ta nka kabako belebele fɔlɔfɔlɔ la mɔgɔ tun ye kala seko kala ele tun ye kutubu zamani o waati la kala seko b'a fɔ man wajada al ilma ka ilmi luqmana wa lam yajid al adaba fala yanfa'uhu ilmuhu ko ni mɔgɔ min ye dɔnni sɔrɔ i ko luqmana ka dɔnni ɲɔana ni ma jogo ɲumanya sɔrɔ a dɔnni ko dala ye ko i ka dɔnni tɛ foyi ɲɛ i ye an karamɔgɔ Sayidi Sherif Usman Madan Hedara a ye kalanyɔrɔ in planté jogo ko de kan o de kosɔn an ka kalanyɔrɔ tila bɛɛ tɔgɔ ye tarbiyatul banin wal banat sadzi waza hayatun bila ilmin hayatun zamimatun wa ilmun bila taqwa kalamun mudayyaun. Alhamdulillah isa ko ta file ko de ko alhamdulillah donc an ka kalanyɔrɔ planté len bɛ nin ko de kan a y'a lamɛn dɛ an t'a wajibiya mwalimu ka ko i ka kɛ ansari ɲina kɔnɔna jigi n y'a fɔ yɔrɔ bɛɛ n b'a fɔ kun min na ne de b'a kun dɔn an m'a wajibiya mwalimu si kan pour que i ka kɛ mwalimu y'an ka kalan la fo i ka kɛ ansari diyagoya la non an m'a kɛ mais ka sɔrɔ taabolo dɔw bɛ yen i ti kɛ mwalimu ye olu ka kalan la fo i ka don u ka taabolo la mais an m'a wajibiya an m'a wajibiya mwalimu si kan ko baya kɛ n'i yɛrɛ ka faamu y'a dɔn k'i kan ka baya kɛ i bɛ baya kɛ n'i ka faamu y'a sɔrɔ k'i kan ka don ansari la i bɛ don mais an m'a wajibiya mɔgɔ si kan mais an ye min wajibiya mwalimu ka o ye jogo ɲumanya de ye an ti mwalimu jogo jugu fɛ dɛ la an ti mwalimu jogo jugu fɛ a ka daɲa an bɛ mwalimu minnu ta parce que an ka karamɔgɔba dɔ degela k'a fɔ ne ɲɛna ko karamɔgɔ jugu ka jugu ko a bɛ se ka dɔnni don a ka kalandenw na mais ko a tɛ se ka jogo don u la a ka daɲa ni mwalimu ni mwalimatu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jogo ɲumanya de kɔ ka jogo ɲumanya don an ka denmisɛnw na n'an sɔmina i jogo ma mwalimu an b'i ladi n'i m'a to an da la an bɛ jɛ i kɔ n'i ka dɔnni kɛla cogo o cogo an bɛ jɛ i kɔ pour que an ka kalanyɔrɔ danbe ka se ka to a la an ka jogo ɲumanya ka se ka sabati denmisɛnw na an bɛ nin de ɲini su ni tile pour que an karamɔgɔ ye laɲini min kɛ jogo ka se ka fara dɔnni kan o ka se ka sabati Mali kɔnɔ an ka ko de filɛ sinon kalanden min b'an bolo ɲina Mali kɔnɔ an ye dɔ kɛ dɛ an ka Segu jamana yɛrɛ dɔrɔn ta kalanden min yɛrɛ b'an bolo Segu jamana dɔrɔn ne b'a la k'olu gidi ɲina kalanden 10,000 nin kɔ Ansardine tɔgɔ la yan dɔrɔn kalanden 300 nin kɔ yan Seyiba kalanden dɔnni de b'a jɛ mɔgɔ 1000 na hey dɔ kɛla koyi ni nin bɛɛ jogo ɲɛna ko an ye jɛnɛya dabila ka suyɛli dabila ka kɛ bangebaga labato den ɲumanw ye ka kɛ musow ye minnu b'o cɛw labato i ko an balimamuso taara cɛla la cogoya min na jamana ma sauvé ya n t'a fɛ ka jamana ye ka foli kɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم Silamɛw an b'o fo an bɛ silamɛ cɛmanw fo an bɛ silamɛ musomanw fo
wallahi ali bi jinɛw de b'anw cɛra yan mɛlɛkɛw de b'anw cɛra yan anw tɛ fɛn minnu dɔn n'an m'u ye an m'o kibaru mɛn olu de b'anw cɛra yan wallahi masalakaw ne tɛ se ka fosi fɔ ɲɛji fɛ n tɛ se ka fosi fɔ sadiri n'an ko bɛ kuma sisan i b'a ye ɲɛji bɛ caya ko bɛ tiɲɛ bolo nka an ka foli bɛ jumɛn na fɔlɔ an b'a daminɛ masala dugutigi la yarabi ala ka si jan d'a ma si bɛ ala bolo yarabi ala ka si jan d'a ma ne baden n'an bɔra an bɛna yɔrɔ jumɛn masala alimami kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ foli k'a yarabi ala ka si jan d'a ma yarabi ala ka kɛnɛya d'a ma silamɛw n'an bɔra masala cɛw an b'u fo masala musow an b'u fo masala dɔnnibaw an b'u fo masala kofiw an b'u fo an bɛ masala dabaw fo an b'a forow fo ala ka barika don masala forow la ala ka barika don a dabaw la silamɛw kɛrɛnkɛrɛn ma an ka mɔgɔ sɔli karamɔgɔ ale de y'an kɛrɛnkɛrɛn ka n'an jɔ nin kɛnɛ in kan bi wallahi an b'a deli ala fɛ a bɛ jɔyɔrɔ min na ala ka dɔ fana اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in seereyabaga dɔw la an ye min sɔrɔ u ka seereyakanw n'u ka nisɔndiyalikanw na an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ kojugu an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min ye nin kɛnɛ in jira an na an bɛ masala segu masala ansardin shirifla kuru kɔnɔ nin y'a a madrasa kuranajigiko fɔlɔ de an b'o kɛnɛ kan an bɛ ala tanu la ka ala barikada vraiment an nisɔndiyalen kun don an nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan ka naba jama bɛɛ lajɛlen fɔ maa o maa y'a sen da a yɛrɛ kunna ka na an ka kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn nisɔndiya kɔni an nisɔndiyalen don alhamdulillah i ye anw san fɔlɔ ye DEF la alhamdulillah an sera ka 95% an y'o kɛ DEF la ɲinɛ an san fɔlɔ inshallah an b'a deli ala fɛ san nata la na ala sɔnna an bɛna labɛnw bila san nataw la mɔgɔ sɔn an ka se ka 100% ka DEF la ɲinɛ kun y'an siɲɛ fɔlɔ mais san nataw kɔni an bɛ 100% ka na ala sɔnna ala fo k'ala waleminɛ k'ala barikala min na a filanan ye mun ye o DEF fana san fɔlɔ de ye ɲinan ye kalandenw fana sera ka maa 100 o maa 195 olu sera ka kunnafolo di kalanso ma vraiment o fana ye ala fo yɔrɔ dɔ ye ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn o ye ne ka nisɔndiya belebele dɔ ye nisɔndiyayɔrɔ belebele min bɛ ne bolo na danda la a caman de don ka d'a kan ka se ka ne yɛrɛ fana ye a kɛnɛ kan o ye ala fo yɔrɔ dɔ ye ka ala barikada ne min kun bɛ lajarabi bolo banako sira kan san damadɔ ala sɔnna k'o lajarabi fiɲɛ ne kan ne ka se ka na jɔ nin kɛnɛ in kan o fana ye nisɔndiya belebele dɔ ye ne kɔni ka nisɔndiyayɔrɔ caman bɛ na n tɛ se k'a fɔ ka s'a da la an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala waleminɛ k'a barikada ka karamɔgɔ seydi sumani hadara fo k'a tanu k'a waleminɛ k'a barikada ka salu karamɔgɔ fo ale min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri sira ka nin kɛ ka aba kota fo ka naba bɛɛ fo min ye sese yan ka bɛɛ barikada fo olu minnu sɔnna k'u bolo bɔ denw na k'a sɔrɔ burusi kɔnɔna na ayiwa bamanan mago de bɛ den la baara sira kan u sɔnna ka diɲɛ u denw kɔ u ka se ka kalan an b'u fo la k'u barikada k'a ɲini u fɛ ka dɔ fara o cɛsiri kan nin ka kɛ a fɔlɔ nin kana k'a laban ye kalandenw yɛrɛ minnu ye kuraji sɔrɔ k'a ɲini ka mansaw kunna wolo ka ayiwa malimuw kunna wolo an b'a deli u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan o tuma minnu bɛna kɔfɛ olu ka tɛmɛ fɔlɔw kan a ka kɛ fadenya de ye mun kosɔn an k'an ka laɲini sɔrɔ nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ segu mara la kɛrɛnkɛrɛnniyala masala ka sanga n'u ka kalanbila baaraw ye min baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn juin kalo ma san 2026 an karamɔgɔ a n'an ka mufatishul amu fɛ muhamad sɔlihu karamɔgɔ ka ala subhanahu wa taala deli kalanden minnu bɔra ka kuranɛ jigin baaraw kɛ ala ka kuranɛ kɛ anu ma dalilu ye lahara ala k'an nafa ni kuranɛ barikɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ala ka tanga kɔnɔ
ka tiɲɛ